tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu
n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye san kalo 8 tubabuw fɛ yen utu kalo ale tile 20 ye bi ye. An bɛ araba la san 2025. Keba Jalo ale bɛ yan k'an filɛba n'an lamɛnba kɛrɛnkɛrɛnnen bɛɛ lajɛlen fo. Bi sɔgɔmada in na Keba an bɛ taa cour suprême kɔnɔna na min ye Mamudu Timo ye ni ale ye yen procureur ye a ye bataki bɔ ka ci ka kɛ ni nominali kura dɔ k'o bɛ sen na baara in bɛ ka kɛ cogo min na min ye Choguel Mayiga ale min y'an ka premier ministre kɔrɔ ye ale tɔgɔ bɛ a la wa a fɔra fana k'a fɔ ko ale kɔni bilara ka taa kasobon na nin waati in na kunungo Motikaw fɛ yen sɔrɔdasiw ka kiiri tile 5 kiiri o bɛ sen na baara 50 o kan ka kɛ a kɔnɔna na min ye Mopti ale sɔrɔdasiw ka kiiriso in ye Keba ale de ka bon ni kiirisow bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasiw ka gun kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa Dabiyakaw fɛ yen u ka maire n'o ye Fasamu Keyita ye gestionnaire affaire courante ale ye mairie jɔli kura baaraw daminɛ an na o jaw yira u la Keba Banamba ko min ye transport a sɔngɔ jiginna dɛ i b'a dɔn jɔn nana n'o ye a an ka cɛkɔrɔba kɛ Belenge Sɛnpara dugutigi ale de wulila k'i jɔ ko ka dɔ bɔ transport sɔngɔ la ko kɛra cogo min na an y'o ɲɛfɔ Somatara fana a bɛ donkan sigi la hali bi Keba ne kɔni b'a fɛ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ dɔrɔn a fɔ Somatara Moti 1008 yɔrɔ bi kɔni o ye dadumanko da ye wa n'i donna a kɔnɔ Keba nɛma fo ka t'i se i ka telefɔni a tɛ décharger wa video ni film duman ani lafiya 16 yɛrɛ ka makan jogo min n bɛ sɔn k'i ci sɔɔni Moti i ka taa damu na ka segin damu na kɔni Bamakɔ yan ko ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen ka Keba min ye Bamakɔ nɔgɔko mairilakaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min o baabu tile 2 o bɛ sen na Burukinakaw ka premier ministre ale sera an fɛ yan kunungo Keba a bɔra Togokaw fɛ a kɔni nana Pankuru min na Pankuru bɔra Togo han ale nana an fɛ yan kunu tile 4 baara la biennale ɲɛbila baaraw o fana kurumakarili kɛra kunu
keba tumutu biennale ɲɔgɔnna ti kɛ i sigi b'a fɔ ko ne y'a f'i ɲɛna yan an bɛ ko o ye cɔ buranakaw m'a bɛɛ ɲɛfɔ ɲɛna fɔlɔ dɛ nka kɔni ni maa min ye tumutu biennale jɛ hali ka t'i tɔgɔ sɛbɛn biennale kura nata la n'o tɛ kɔni a ɲɔgɔnna a bɛ fama ka kɛ dɛ kununko u ye min yira an na CICB la keba ko n'i b'a fɛ ka tori ka dɔn dɔ keba i bɛ nbili bɔli kɔnɔ i bɛ nbili dɔn ni san nana firifirinin min bɛ bɔ non n'o bɔra n'i ye tori ye min na a bɛ s'o de la sɔgɔmada in na nin y'an donkan ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jaba k'an b'a fɔ k'a Sidibe Salakaw ka sigi la min ye monsieur le maire Siriman Bacili k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Sala Babi a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ale ni Sibikaw ni Kalasakaw ni Tabukaw keba dɔ y'an wele dɛ ko Tabu kan ka taa donso dugu ye Tabu ye dɛ Tabu Kamara ɲɛnafara Kamara Sibi Kamara an tɛ taa maa ti ko cogo dɔn dɛ ne yɛrɛ ni lafiyara dɔɔni personne âgée ka réunion bɛ Marakala n bɛ t'o fana na an personne âgée damadɔ keba an bɛ taa dolo cogoya yɛrɛ lajɛ dolo bɛ cogoya jumɛn na sisan dɛ keba n'i sigi Bamakɔ yan e yɛrɛ ɲɛ bɛ kow kɛcogo la n'i ko cincɔn i yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ an da gɛrɛ an yɛrɛ la an na taa dolo cogo la ye Marakala a bɛ position jumɛn yɛrɛ la sisan dɛ a dibilen don wa ou bien a bɛ yelen na de an nana o ɲɛfɔ maaw ye keba n'an bɔra yen an bɛ Sori Kɛmɛso fo ka ba i b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na min ye Amadu Gasama ye Bako n'a ka cɛdenw k'olu fana fo suguba kɔnɔna na min ye Jankunba ye k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn keba ja Maritɛli da 9h mana se dɔrɔn directement anw i yɛrɛ ka kuma ko gurungɛri wa mun de ŋunuŋunu olu fana bɛ ten Ɲamakɔrɔ ŋunuŋunu gɛrɛn olu fana saba sɔrɔ olu fana y'u ka gurungɛri bila la a tɔgɔ yɛrɛ fɛn tɔgɔ ye di Bumɛr kebaw de bɛ tubabukan ninnu mɛn anw kɔni an ye segukaw ye cɛ an tɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn kosɛbɛ sɔgɔma in na nin y'an donkan ye ka Segu bɛɛ lajɛlen fo Tɛnkundugu ni Bolomadadugu k'a bɛɛ lajɛlen k'a ni sɔgɔma monsieur le maire monsieur le ministre n'o ye Thierno Umar Asi Jalo le jeune k'an b'a fo Yaya n'a ka baarakɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa Farabugukaw bɛɛ lajɛlen keba kunu armée ta tugu kumaw la Farabugu dɛ nka an bɛ ka communiquer kɔnɔ hali bi pour ka se k'a ɲɛfɔ maaw ye nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na keba ko Ala ma diɲɛ da sinjiya kama a m'a da balimaya kama nka a y'a da kanu de kama an tɛ dugawu kɛ keba an ka kanu bi an da bɛna don fɛn min na keba o ye kiiri ye an da bɛna don fɛn min na keba o ye dunko juguya ni yuruguyurugu ye an da bɛna don min na fana o ye an ka maraw kɛcogo ani an ka jamana siniɲɛsigi an yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ ka bila sini n'o tɛ anw kɔni anw da banna la o n'i sera yɔrɔ dɔ la keba ye ɲɛna ko maanifin bɛ komi cogo di a ma nɔgɔn dɛ an caman bɛ pan na tan k'a fɔ ko k'a kɛ tan nka n'a sera an yɛrɛ ma don o don an dala k'a bɛɛ lajɛlen bɛ tila an na keba kununko ka kɔn kununko yɛrɛ ɲɛ Mali kɔnɔna na vérificateur général ale bɛ zole da maaw ka baarakɛyɔrɔw la jamana nafolo donna sira minnu fɛ ka t'u sɛgɛsɛgɛ k'u ɲɛɲini k'u dɔn baarakɛyɔrɔ caman bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi vérificateur général bɛ olu tigiw fɛ yen keba a dɔw ta bɛ ɲini ka na se kalo 4 ma u bɛ sɛgɛsɛgɛli la jamana nafolo donna cogo di a ka sɔrɔ kow bɛ cogo di e ma dugu sumalen ye sabula vérificateur fana sisan ni ale tilara keba ale fana b'a danganamaya bɛɛ lajɛlen ye k'a di kunnafonidilaw ma k'a fɔ nin kɛra nin yɔrɔ in na ni musaka taara yan fɛ ninnu ye nin kɛ tan n'o kɛra keba e bɛ wele k'i ɲininka tuguni an ka maaw taara aw fɛ yen u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u ye majɛ dɔw ye u ko min bɛ i fɛ yen o filɛ nin ye
yɛrɛ ko cogo di sisan keba i bɔra baara la o i sigilen no kɛrɛfɛ o sisan sariya minnu bɛ Mali kɔnɔ fo mɔgɔninfinw k'u ɲini k'u dɔn keba fɛn caman sɛbɛnnen na an tɔgɔ la an t'a dɔn fo n'an ye ko y'an sɔrɔ don min u dun b'a fɔ nanzarakan na keba ko maa si tɛ min tɛ sariya dɔn nka n'aw ma minɛ anw tɛ sariya dɔn dɛ k'an to bɔlɔn fɛ ten u ka sariya kalan k'an kunna minisiri Kasoge a ka wuli k'i jɔ sɛbɛnkura minnu taara u k'a fɔ maaw ye an ka kanw na vérificateur ka baara de senfɛ keba a donna primature kɔnɔna na primature kɔnɔna na a donnen a ye baara de daminɛ san 2021 ka na se san 2024 ma keba baara mun kɛra o kɔnɔna na vérificateur ka jate la majɛ dɔw yera baara la a kɛra ka maa min to premier ministre la o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye kuma in i b'a dɔn k'a fɔ a ye taa ni ka segin kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye Sogɛli yɛrɛ lafasabaw a kanubaw a senkɔrɔmadonnobaw olu bɔra k'u ta fɔ a la maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ y'a baara kɛ n'o ye vérificateur yɛrɛ ka page ye keba n'i taara yen fana i tun bɛ fasirili kɛlen ye fo sɛbɛn taara waati min jamana ɲɛmaaw fɛ k'a di pôle économique ma i n'a fɔ baara bɛ kɛ cogo min k'u ka nin ko in jateminɛ o waati de la sa a nana ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye jagokɛlaw ye n'olu tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na keba olu welela aw kun t'o kalama aw ma b'o kalama parce que olu tɛ maa tɔgɔtigiw ye olu tɛ fɛ u taw ka dɔn olu bɛ t'u ta kɛ sutura la ka t'u ka so u tilar'u la keba maa minnu bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko wari ɲɛnabɔbaw baarakɛyɔrɔw la minisirisow la na aw yɛrɛ b'a fɔ ma ko DFM olu minnu ye baara kɛ primature kɔnɔna na nin waati na keba y'olu fana wele k'olu fana lamɛn pôle économique la u tilalen kɔ o la premier ministre nagakɔrɔmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu ye jɔyɔrɔba sɔrɔ ka Sogɛli to premier ministre la u y'olu fana wele keba k'olu fana sɛgɛsɛgɛ o bannen kɔfɛ u ye Sogɛli yɛrɛ wele k'a kana k'a dantigɛ a kana fɛn f'u ye u bɛ se ka faamuyali kɛ min na nin bɛɛ lajɛlen kɛra pôle économique la ɲɛbila baaraw ye o de senfɛ sa keba sɛbɛn mana ban ɲɛ min f'i ye n'i taara kiirisow la i taara an ka maa minnu bɛ kiiri baara ninnu kɛ a kɛra cybercriminalité ye o a kɛra pôle spécialisé ye o a kɛra pôle économique ye o u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko brigade o de bɛ yen brigade fana ye mun ye polisiw gendarmew minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a bɛ fɔ ma ko officier de police judiciaire olu de b'o kɔnɔna na ɲɛmaa bɛ olu la dankan b'o ɲɛmaa fana na pôle mun bɛ yen n'o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ olu fana ka ɲɛmaa fana bɛ yen keba i bɛ ta ka di o dɔ de ma a dɔ bɛ se ka kɛ chambre fɔlɔ ye a bɛ se ka kɛ filanan ye ka kɛ n'i ka sɛbɛn faamuya n'a ko kɛcogo ye u b'i di olu ma keba n'i dira olu de bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ban olu bɛ papier dɔ de kɛ keba k'o da i kan ka sɔrɔ k'a f'i ɲɛna i ka kiiri dɔ ye min ye n'olu yɛrɛ bɛ se k'a kiiri kɛ nka n'a ye yɛrɛ k'a fɔ ko maa mafalen b'a la min ye jɔyɔrɔba sɔrɔ ko minisiri b'o la olu jagoyalen don k'a fan min b'o olu ta kan k'o baara n'o papier bɛɛ lajɛlen kɛ k'a maa bɛɛ lajɛlen ci cour suprême na keba o baara de kɛra cour suprême ale kɛlen ka sɛbɛn sɔrɔ ale fana ye procureur cour d'appel o de bɛ sɛbɛn kɛ sa fɔ ma ko réquisitoire jalakili sɛbɛn ale b'o labɛn keba k'o da aw kan ka fara pôle économique ka PV kan ka taa n'a a ye ka t'o di cour suprême maaw ma cour suprême fana kɔnɔna na keba sɛbɛn donda yɔrɔ bɛ yen n'o y'a sɔrɔ sisan baarakɛlaw ka ko don ni ko don maa minnu kiiri dɔ tigɛra u ma jɛn n'a ye sɛbɛn bɛ n'a ta yɔrɔ don nka nin ta in nin binna belebele tɛgɛ dɛ keba i terikɛ Timbo maa ti don maa min fɛ ka taa so e de ko ne ma k'i terikɛ don dɛ n tɛ ne terikɛ ye tera de ye ɔhɔ fa tɔgɔ ma kɔni dɔgɔtɔrɔ cour suprême ɲɛma ale de ye ne terikɛ ye ɔhɔ nin de ye ne terikɛ ye keba e de ta ye Timbo ye Timbo dun mana seli daminɛ a ti tila a bɛ seli dɛ o kelen n'a ye seli daminɛ ɔhɔ i terikɛ filɛ nin ye n'a ye seli daminɛ keba i bɛ taa buwake kana k'a sɔrɔ a ma tila keba kunungo procureur n'o bɛ chambre d'accusation kunna cour suprême na ale ye maaw lamɛnni daminɛ keba
maa saba a ko ko a bɛ olu bila ka taa kaso la maa saba bɛ yen a bɛ olu minɛ nka u bɛ se ka t'u ka so yanni kiiri don cɛ kɛba maa naani bɛ yen olu bɛ segin ka taa puli la sabula n ye min f'i ɲɛna puli bɛ se ka minnu ka kiiriko ɲɛnabɔ olu bɛ yen nka min ye cour suprême yɛrɛ ye ale bɛ se ka minnu ta ɲɛnabɔ olu fana bɛ yen o ye maa naani ye kɛba maa dɔw bɛ yen olu bilara k'u ka t'u ka so u sen tɛ ko in na lamɛnniw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kunungo o baara kɛra cour la sɔgɔmada fɛ an y'a ye k'a fɔ kuma cayara kosɛbɛ sabula kabi utukalo tile 12 premier ministre kɔrɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ garde à vue la maa ninnu bolo n'o ye poli ye poli économique a tun b'olu bolo kɛba nka sele Timbo fɛ yen o fana y'a ka ɲininkaliw kɛ ka sɛbɛnw lajɛ k'a fɔ sa ko min ye chambre d'instruction ye cour suprême na a ko min ye Choguel ye a n'a ka DFM kɔrɔ kelen ko olu kɔni bɛ taa kasobon kɔnɔna na kɛba ɲininkaliw tora sen na sabula anw bɛ mun dɔn a kunnana la maa caman ɲɛna k'a fɔ ko Choguel kelen de don Choguel kelen tɛ kɛba Choguel ka nominali in kɔnɔna na maa wɛrɛw tun bɛ yen minnu kun tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na min y'a ka DFM kɔrɔ dɔ ye o tɔgɔ ye ko Abdoulaye Z Touré ale kɔni ma bila mandat de dépôt la min ye ale bilara ka taa a ka so kɛba sɛgɛsɛgɛliw kɔni tora sen na kunungo maa 6 ɲɔgɔnna olu bɛɛ lajɛlen olu tun kan k'u ta n'u bila dɔ ko in na kunungo kɛba ka taa fara jagokɛlaw kan waleya in kɛlen an ye nin kibaruya bɛɛ mɛn kɛba yan'an bolo ka da ko kisɛ kan anw yɛrɛ ye min mɛn a n'an ye minnu sɛgɛsɛgɛ a n'an ye weleli kɛ an sera ka jaabili sɔrɔ min na o ye nin ye ko tigiw olu yɛrɛ ye kuma ta kɛba an b'a daminɛ ni jɔnni fɔlɔ ye an terikɛ maître Cheikh Oumar Konare ale ye Choguel ka avocat ye maître Cheikh Oumar Konare communiqué min kɛ ko communiqué sur l'affaire Choguel kunnafoni di ka kɛ ni Choguel ka ko ye a ko Choguel Kokala Mayiga ko a kɛlen ka taa garde à vue la k'a daminɛ min ye utukalo tile 11 ka taa sa tile 19 ma pole économique la Mali premier ministre kɔrɔ Choguel ko kunungo tarata no o ye utukalo tile 19 ye cour suprême n'o y'an ka sanayɛlɛ cour ye ale chambre d'instruction a taara yira olu la ko ye u y'a yira Choguel la kɛba ko faso nafolo k'a bolo sera o ma min ye sɛbɛn min n'o ye nominali sɛbɛn min bɔra procureur général fɛ yen o ka kɛ n'o kɔnɔ kumaw ye min ye procureur général bɛ cour suprême na a ko k'a bɛ Choguel bila sous mandat de dépôt maître Cheikh Oumar Konare ka kuma don Cheikh Oumar Konare ko a ka bataki kɔnɔ kɛba ko min ye Choguel ye a ko k'a hakilila tigɛlen min ye a ja ma siran a ma yiran min ye maître Cheikh Oumar Konare a ye min fana fara kan ko Choguel ko ten ko Choguel ko n'i ye politiki mɔgɔ ye kɛba fɛn 2 de dagalen don i ye i k'o bila i kun na kaso walima saya ko wa ko Choguel ko a nisɔndiyalenba don ko sabula min y'a ka directeur de cabinet n'o ye kalanfa Isaka Amadu Singare ye n'a si bɛ san 80 na k'u y'o nɔ minɛ nka ko o tɛ taa kaso la Cheikh Oumar ka kumana sa a ko sɛbɛn min na to sen na ko ni Ala sɔnna a ma fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔ a n'a o danganamaya bɛɛ lajɛlen ye kɛba an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min kɛba nin fɔlen anw danna nin ma anw tun ye fɛn fɛn fɔ ka kɔn an y'o bɛɛ jigin an ye Cheikh Oumar ta dulon parce que ale ye avocat ye a ko kuru n'a ɲɛ bɛ ale de bolo ale b'a ɲɛ dɔn kɛba n bɛ kangarinin dɔ da i ye n'a fɔra ko maa ka ko bɛ kiiri la i daminɛ nka n'a fɔra ko kiiri dayɛlɛ la taa kiiri tigɛyɔrɔ n'i ye min mɛn i k'o lakali n ka kuma lamɛn ka ɲɛ dɛ n'a fɔra ko maa ka ko bɛ kiiri la i sen bɔ a kuma na i bɛ se ka mun fɔ ɲɛmaaw ye mun d'i ma ani i yɛrɛ mana mun daluya sɔrɔ kɛba n'i pan ka bɔ o la k'a fɔ ko miliyari dɔ dunna e yɛrɛ ɲɛna e bɛ t'o ɲɛfɔ dɛ e y'o dɔn cogo di o la kunu an kɛlen ka Cheikh Oumar Konare ka nin bataki bila kɛba sufɛ min ye cour suprême maaw ye parquet n'o ye cour suprême parquet ye ale fana ye communiqué kɛ kɛba ko min ye communiqué de presse min numéro ye 001 PG CSM du 19 août
Cour suprême ga laseli min ye fufu kele PG no ye procureur général ye Mali Cour suprême mi ye utukalo tile 10 ani 9 yi procureur général yi keba no be Cour suprême na k'a b'a da malien bɛɛ lajɛlen tulo kan ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ani jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye chambre d'instruction bɛ Cour suprême na k'o ye sɛgɛsɛgɛli dɔ sigi sen kan sariya ko ta nasira kan k'i sinsin nɔminɛli sɛbɛn kan nɔminɛli sɛbɛn min dira a ma n'a a y'a ye k'a fɔ majɛw bɛ a kɔnɔna na wa min ye sariya sun b'an ka jamana kɔnɔ olu fana bɛ min fɔ ko ka nɔminɛli kɛ sariya ko ta nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sonyɛni ka fɛnw bayɛlɛma k'a k'i ta ye k'i bolo se jamana nafolo ma min taara se fo sefa wari miliyari caman ma ka tila ka o bayɛlɛma ka namara ni yuruguyurugu ka jɛ i ni maaw ka jamana ale kɛlen don ka sariya minnu sigi sen kan k'olu sɔsɔ procureur général n'o ye Timo ye a ka sɛbɛn kɔnɔna na a ko waleya minnu fɔlen filɛ nin ye ko maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ b'a ko la ko olu y'a waleya kɛ keba k'o ye jamana baarakɛlaw ye o ye jagokɛlaw ye o ye maaw ye maa minnu n'olu sen yera nin ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bolo sera faso nafolo ma faso nafolo min n'o tun bɛ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la k'a daminɛ sa san 2021 min ye ka na se novembre kalo tile 30 san 2024 ma Timo ko min ye jamana ka baarakɛlaw ye n'o ye fonctionnaire ye ani opérateur économique dɔw ko olu de ye sugubulon sɔrɔ n'an b'a fɔ ma ko marché waliya kɔnɔna na waliya min bɛ tali kɛ sa bɛnkan sɛbɛn kan ni o bɛ AGT ye ale ni primature ni ɲɔgɔn cɛ keba n'o ye premier ministre ka baarakɛla ye Timo ka bataki kɔnɔ a ko sɛbɛn min sera olu ma o sɛgɛsɛgɛli y'a ye k'a fɔ sa ko majɛ yera baara la ka kɛ ni sariya su minnu bɛ nɔminɛli kɛ an ka jamana kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye code pénal ni code procédure pénale ye ko yaasa ka majɛw latilen jamana kɔnɔna na min ye kiiriso ye fan dɔw fɛ ale bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'olu boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min bɛ tali kɛ Cour suprême ale ka ko kɔnɔna na nɔminɛli minnu bɛ se ka kɛ ni code pénal ye ale ni sɛgɛsɛgɛliw ye olu ye o bɛɛ lajɛlen jateminɛ a ko fan min bɛ yen n'o kɔni bɛ taa pôle économique ka sira fɛ n'o bɛ tali kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la k'o fanw fana bɛ sɛbɛn in kɔnɔna na Timo ka kuma do keba a ka communiqué kɔnɔ a ko min ye chambre d'instruction ye ale ka lamɛnniw bɛɛ lajɛlen ka bɛn tile 19 ma utukalo tile 19 ma a kɛlen ka lamɛnniw kɛ ani ka maaw lajɔ k'u ɲininka u dalakaw na keba k'o y'a to sa maa dɔw bɛ yen ale kɔni y'a yir'u la k'a fɔ k'u bɛ se ka nɔ minɛ ka kɛ ni waleya ye waleya min cɛ ka jugu kosɛbɛ wa dɔw fana bɛ a y'a yir'u la k'a fɔ ko u bɛ minɛ nka olu tɛna bila kaso kɔnɔna na nka u bɛ kiiri ko la o mandaw ko ale ye olu 2 de di kununko minnu bɛ t'u ka so keba ani minnu nɔ minɛlen don ni u bɛ se ka taa u ka so olu b'a la ani minnu bɛ taa kaso la ale ye olu de di kununko a ko hukumu kɔnɔna na min ye pôle économique ye ni ale fana bɛ nin baara in kɛ fa minnu bɛ yen n'o b'ale ka fan na sa ale na o baaraw kɛ fo ka se a dan na ko sabula min ye procureur financier ye ale fana ka lajɛli kan ka y'a ko la ka kɛ ni baara in kɛcogo ɲuman ye o sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na ale fana kan ka o baaraw kɛ yanni kiiri don cɛ min ye Mali sariya ye Cour suprême procureur n'o o ye Mamadou Timo ye a ko sa ko u bɛ baara in kɛ sariya yɛrɛ ye min ɲini u fɛ ani sariyakisɛw ye min ɲini u fɛ maaninfinw u ka hakɛ dafali hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sonalidoliw sɔrɔli hukumu kɔnɔna na min ye bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ye a ma fɔ k'u ye tali kɛ fɔlɔ dɛ keba sigana b'a ko la a b'a fɔ ma nanzarakan na ko présomption d'innocence ko fo ka taa sɛgɛsɛgɛli ban k'u b'o de hukumu kɔnɔna na a kɛ kun ye yaasa kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi kiiri min b'a to u bɛ se ka u ta n'u bila dɔn o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen ko ka kɛ ni procureur yɛrɛ ka baara kɛcogo ye Cour suprême kɔnɔna na ko ni ala sɔnna a ma min ye baara minnu fɔlen filɛ nin ye u na kunnafoni diw kan k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye kiiri kɔni a sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na kiba ye min f'i ye n'i da folokotɔla ka falakɔnɔ bin tigɛ ni nin kuma ye i na wele dɛ sabula o kɔrɔ ye dɔnko b'a ko la min ye procureur ye k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka faamuyali ɲuman sɔrɔ nin ko in na wa min ye procureur général Cour suprême ye k'a b'a dɔn fana ko maliyɛnw bɛ faamuyali sɔrɔ nin ko in na baara kɛcogo ɲuman na Bamako utukalo tile 19 procureur général Mamadou Timo Cour suprême min ye officier
de l'ordre national keba u y'u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen di an bɛ se ka min fɔ keba n bɛ to ka min f'i ɲɛna o don maanifin i yɛrɛ de fɔlɔ ye n'i y'a mɛn maa i yɛrɛ de fɔlɔ don waati dɔ sera sa anw ka jamana kɔnɔna na an yɛrɛ k'an sigi an ka ko dɔw faamu kabi lawale fo bi a bɛ fɔ ko anw de ka jamana marabaaw an ka jamana maa minnu ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ olu de ye miliyariw suɲɛ olu de ye jamana kumaniya olu de ye musakaw ta olu de ye jamanadenw ka nafolo dun a dɔw kɛra foyi ma bɔ a la keba a bɛ maa bila ka miiri mun na an ka lamɔ cogo lajɛ an bɛ ko dɔw k'an ka duw kɔnɔ an k'u dabila bi ni wari bɛ maa min kun o de ye den ɲuman ye o de ye den fusamanci ye bɛɛ bɛ giri o de nɔfɛ a y'a sɔrɔ cogo di a bɛ k'a ta yɔrɔ jumɛn kiba ni maa min ye jɔyɔrɔ sɔrɔ anw de bɛ wuli o tigi nɔfɛ n'i ma ta i kɛra dangaden ye sabula minnu fɔr'u kɔ olu ye nin ɲɔgɔnna de kɛ anw de fana b'a fila maaw ɲɛna k'a fɔ e kelen tɛ koyi e don e tɛ o nin bɛ kɛ nin cogoya in na yan i nana i ma sɔn o maa wɛrɛ bɛ na i nɔ na min b'a kɛ kiba anw de bɛ fana ka maaw jama k'u kafa ka giriw nɔfɛ an t'u bɔyɔrɔ dɔn an t'u ka kunun dɔn an t'u ka bi dɔn u ye nafolo sɔrɔ cogo di an t'o ɲɛɲini k'o dɔn u bɛ ɲumanya min kɛ dɔrɔn an ɲɛ bɛ o dɔrɔn de la fɔlɔ o tun t'an ta cogo ye maa fo banko dɔ ka y'i la an ka adamadenya taa cogo an ka maanifinya faamuya cogo an ka mali yɛrɛ siyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɛn minnu tun t'an ta cogo ye ni anw ma se k'o sɔrɔ anw kɔrɔbayara ka ban an k'an jija an ka jogo ɲuman don an denw na kiba an k'a fɔ an denw ye du kɔrɔ ye mun ye du bɛ sinsin mun kan furu kɔrɔ ye mun ye balimaya kɔrɔ ye mun ye tana ye mun ye hakɛ ye mun ye danbe ye mun ye laadiriya ye mun ye maaya ye mun ye n'an tora tan diɲɛ nɔfɛ girinna jamanaw bɛ jamanaw la bi maaw b'u filɛ cogo minnu na an ta bɛ juguya n'o ye ala k'a n'a cɛ janya fɛɛrɛ mun bɛ se ka tigɛ o ye maa minnu fana b'a la u k'u jija u ka kɛ misali ye keba fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a ye kan'a bila i kunna ko a ɲɔgɔnna tɛ se ka kɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nka n tɛ bɔ a la o de ka jugu an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi an ka sɔn halisa an ka sɔn an ka mara la segin an ka duw kɔnɔ an ka taabolo ɲuman na tɛmɛ an ka duw kɔnɔ an k'an ka denmisɛnw bila sira ɲuman kan a tɔnɔ fɔlɔ ye an yɛrɛ ye n'an tɛ yen don min a na fɔ ko a tiɲɛ na an ye jamana to jamana min ka ɲi nka an kana kɛ fana keba e ka jan bi se b'i ye bi i bɛ se ka ko kɛ maaw la a kabakolotigi fana bɛ yen dɛ an k'a ko kɛ jɛlenya kan tɔ minnu bɛ yen n'u ye nin waleya ɲɔgɔn kɛ u fana bɔ ka kɛ u ni kiiri tigilamaw cɛ keba u ka sɛbɛnw fana ka lajɛ a ko bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min fɛn minnu bɛ ka fɔ ni jamana yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ lafiya o y'o siraw de tali ye bi an ka jamana kɔnɔ kiiritigɛlaw yɛrɛ bɛ mun fɔ an ye keba ko kiiri ye fiɲɛbere de ye a ti maa bɔ maa la yaasa jamana ka lafiya an k'a to baara ka kɛ tiɲɛ kan an ka sɔn min ye ko ye o ka tɛmɛ o tɛmɛcogo siraw fɛ n'o tɛ bi dɔgɔ min ka wari bɛ dɔgɔ min kun girin bɛ k'o de kan balima min fɛn b'a kun girin bɛ k'o de kan a y'a sɔrɔ cogo di a bɛ k'a sɔrɔ cogo di a y'a kɛ cogo di sigida la maa min bɛ nin fɛn bɛɛ lajɛlen an kɛcogo de don n'an b'a fɛ a ka yɛlɛma an k'an ka kalanw yɛlɛma an k'an ka duw yɛlɛma an k'an ka sigidaw yɛlɛma an k'an ka kotigɛliw yɛlɛma an ka bɔ nata la an ka bɔ jitaya la an k'an cɛsiri an k'an jija an k'a lajɛ sa waati dɔ ka kɛ ten sa a ka fɔ ko anw fana sɔnna nin ma yaasa sini ka kɛ an ka jamana ye keba ma maa tɔgɔ fɔ dɛ nka an bolo fila b'an kɔ sabula kuma la gasintan tɛ nin ye bi sɔgɔmada in na kado ye an k'a di jɔnni ma bɛɛ ayiwa i jalo
lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Keba amta moti ka ofe nya fi na kuma damne na cogo mina sa mobti tribunali no sigile no kerengere na wolo masri taba ulu togala fo sa ko tribunal militaire correctionnel ale koni aka bara damne tenente meni ni yetle duru barado sebe munu bubulu sa oye 70 mugan ani kolontoy mamunu be sa no olubo ko humu konna sa we ma binani ani seginye jamanadenw sunitigiw olu maa saba de jamanadenw ye minnu bɛ a ko in hukumu kɔnɔna na kiiri ale kɔni bɛ kɛ sa yaasa ka se ka nɔminɛli k'o bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ min ye maa 19 ye a yera sa k'a fɔ kɔni yanni kiiri yɛrɛ cɛ olu tun bɛ mandali depo la yanni u ka kiiri cɛ duguden kelen o tun bɛ o la waleya minnu sa n'u y'olu kɛ keba o ye marafa suɲɛ kɛlɛkɛminan suɲɛ ani k'i jɔyɔrɔ bila pewu ani ka maaw ka musaka k'o kurutu min ye nin kiiribulon ye sa a tako 4 na o de kun sigilen filɛ sen kan nin ye mɔbiti n'o ye an ka kɛlɛkɛ marabolo 6nan ye a kɛra ntɛnɛndon parike min bɛ yen n'o bɛ kiiri tigilamaw tɔgɔla ye sa a y'a yira bɛɛ la sa ko sɛbɛn min b'u bolo ko o ye 29 ye maa 50 ɲɔgɔnna bɛ a la a bɛɛ lajɛlen sɔrɔsi ye fo ni 3 bɔra a la u ye waleya minnu kɛ sa o ye ka maramafɛnw suɲɛ kɛlɛkɛminɛnw k'olu suɲɛ ani marafakisɛw k'olu fana suɲɛ ka tila ka t'olu feere maaw ma ani dɔw fana bɛ yen olu fana ka marafa tunun'u bolo maa t'a dɔn a taara yɔrɔ min na ani marafakisɛw ni kɛlɛkɛminɛnw o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ keba dɔw bɛ sɔrɔsiw ka gun kan olu jɔyɔrɔ bila pewu ka boli nin waleya ninnu sibititi min bɛ yen n'o bɛ mɔbiti tribunal militaire kunna sa n'o ye kapitɛni mamadu di cɛmɔgɔ kone ye a ko min ye u ka kiiri minnu sigilen filɛ nin ye a bɛ tali kɛ majɛw de na ale ni maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ɲɛna sa ko sariya tɛ wolomasi taba ka gun kan olu hakilila jigi jo sariya olu bɛ se ka lafasa cogo min na min ye kiiri in ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka baara kɛ sa tiɲɛ don o ye sɔrɔsiw ka jugew ye nka min ye dugudenw dɔw fana ye olu fana sen bɛ a la yaasa ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tribunal militaire in ye ale kɔni sigikun ye sa basigi ni lafiya min ye cɛfɔ ni kan bɛ ka taa fara bɛn ni kelenya sinsin ma wolomasiri tabaw ka gun kan maa minnu mana jalaki u bɛ se ka nɔ minɛ cogo min ka na n'u ye kiiribulon in kɔnɔna na commandant zone n'o o ye Ablaye Kulubali ye colonel Ablaye Kulubali ale ye maa nɔ minɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲini u fɛ sa o kɔni bɛ sariya ka bɔ sariya a ma tigɛ fɔlɔ a yirala k'u nɔ minɛlen o kɔrɔ tɛ sa ko u sen bɛ ko la fɔlɔ a b'a ɲini u fɛ sa u k'u bila u kunna k'a fɔ ko min ye sariya ye o ye Mali jamana sariya de ye a dama ka kɛya bɛɛ lajɛlen ye a y'a ɲini sɔrɔsiw fɛ sa u ka sariyakisɛ min bɛ yen u k'o bɛɛ lajɛlen bato yaasa nin ko minnu filɛ nin ye senna nin ye a bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ cogo min keba mɔbiti kiiriso in n'o ye sɔrɔsiw ka kiiriso in ye ale de ka bon ni sɔrɔsi kiiriso bɛɛ ye a bɛ mɔbiti kunna a bɛ baɲangara kunna a bɛ duwanza kunna a bɛ gawo ni tɔmɔkutu ni kidali ni menaka ni maa ye ko kɛ sɔrɔsiw ka gun kan ye i bɛna moti de ka na kiiri Segu Bamako mɔbiti kayi ninnu ani joyilaw ni naraw olu ta ye Bamako ale kɔnɔna ye maaw bɛ se ka a faamuya cogo min na premier ministre Burkinakaw ka premier ministre ale b'an fɛ yan tile 4 taama na kunungo min ye Ritalba Jean Emmanuel Ouedraogo ye ale kunbɛra Bamako pankurutigi kɛnɛ na a jɛɲɔgɔn b'an fɛ yan n'o ye Mali premier ministre général de division Ablaye Mayiga ministrew caman tun bɛ ko in kɛnɛ kan Burkinakaw ka duganaden minnu b'an fɛ yan olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ yen maaba fila in kɔni min ye Burkina premier ministre nalen Bamako dunanjigi pankurutigi kɛnɛ kan
Modibo Keita tɔgɔla pankurutigi kɛnɛ u ye ɲɔgɔn ye u fila ka hakilina falen kɛ Iritarba Jean Emmanuel ale kan ka ye camp d'excellence n'o ye camp national ye min sigilen don fasodenɲumanya waleya kan minisiriso min bɛ chiffre ka ko kunna ale ka o jɛrɛ filanan baaraw kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye baara in kɛrɛfɛla kɛba baara u bɛna fana sigikafɔ min bɛna tɛmɛ Mali ale ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ sabula Burkina premier ministre a kelen mana taama in na a n'a ka ministre wɛrɛw nana Mali ni Burkina ka kuntilennaw ye ko ye sira minnu fɛ sabula di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na u bɛna u da don la an fanfɛ bolo jamanaw ko bɛ cogo di u bɛna u da don la premier ministre Burkina bɛ ni Ala sɔnna a ma jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi ye o b'a bisimila yani a ka bɔ Mali ale kɔnɔna na Dabiyakaw an bɛ t'olu fɛ yen kɛba an y'a fɔ cogo min na san tɛnɛn tɛmɛnen min ye dabiya ye u ka mairie ale jɔli baaraw olu daminɛna mairie kɔrɔ in ko fɔ ka o de yɛlɛma sa ka se k'a sigi sen kan o hukumu kɔnɔna na sa baarakɛjɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Mala exploration mining o Mala exploration mining maaw kɛba olu de kɔni ye sefa wari miliyɔn 41,100,000 k'o ta k'o di dabiya mairilakaw ma yaasa u bɛ se ka yɔrɔba in jɔ cogo min baara min kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o y'u ka sous-préfet par intérim ye n'o ye Asaliya Agirisa ye maa minnu tun bɛ kɛnɛ in kan sa o fana ye u ka maa mafalenw caman ye chargé d'expédier des affaires de Faliya o tun bɛ n'o ye an yɛrɛ terikɛ Alhaji Keita ye Sida Kilita o fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye conseil communal de la jeunesse dabiya o fana tun bɛ yen dugutigiw ni service ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen min ye dugu bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ Faliya kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen dabiya kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka fɔ mɔgɔw denmisɛnw donsow musow fɔlikɛlaw u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna na yaasa min ye nin kɛnɛba in ye a bɛ se ka sigi cogo min na sa ka taa dabiya ale mairie kura min nana jɔli min kɛ sa ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ o hukumu kɔnɔna na sa min ye dabiyakaw yɛrɛ fɛ ye kunnafonidila minnu bɛ olu kɔni caman taara kɛnɛ kan sabula maire n'o ye Fasambu Keita ye a ye bɛɛ lajɛlen wele an ka jɛ k'a yɛrɛ lamɛn. Fo an ka mairie a kan ka bɔ a cogoya kɔrɔ la ka ɲɛda kura di an ka mairie ma parce que ni o de y'an ka baara fɔlɔ ye mairie de bɛ commune bɛɛ représenter donc bɛɛ ka se ka nimisi wara bɛɛ ka se ka baarakɛla bɛɛ ka se ka baara kɛ condition ɲuman kɔnɔna la donc u nana n y'a hakilinata ta ka se n ka partenaire ma commune la n'o de ye Mala exploration mining u k'an dɛmɛ financement na n ka se ka n ka mairie so dilan ka ɲa u ma problème don a la u y'a yira k'a fɔ vraiment olu mako bɛ baarakɛla de la u y'a yira fana k'a fɔ u bɛ a financement bɛɛ ta en totalité o de kama tare n ye n ka population wele dugu 16 ka dugutigi bɛɛ wele ka na ani alimamiw ani sifinnakaw ka musokuntigiw wele ka société civile ɲama wele ka na ka baara in ta k'a yir'u la n ye dɛmɛ mun sɔrɔ ka a da u tulo kan mɔgɔ minnu fana kɛra sababu ye ka dɛmɛ in sɔrɔ in ɲini ka a d'a ma ka o la u tulo kan bon mairie-so in réhabilitation a musaka bɛ taa $41,160,000 o y'a bɛɛ lajɛlen ye équipement b'a la n'i y'a jateminɛ partenaire ka ca commune la mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye partenaire ka wuli ka na ka financement di mairie ma mairie ka se ka baara k'a la a b'a yira fana ni wari dira anw ma n'a ye laɲini kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛbaga wɛrɛw encourager u ka se ka dɛmɛ wɛrɛ ɲɛsin ma min tɛ mairie so in dɔrɔn ye an ka laɲini tɛ mairie so dɔrɔn baara ye an ye nin ɲini partenaires fɛ u y'an dɛmɛ u y'a financement na équipement bɛɛ d'an ma maintenant an ka baara tɛna dan nin ma mais a ye courage dɔn communauté bɛɛ lajɛlen na bɛɛ y'a ye sisan k'a fɔ bon tiɲɛ yɛrɛ n'an ye dɛmɛ ɲɛsin mairie ma mairie tɛ wari don da wɛrɛ fɛ a b'a kɛ ka jamana commune de baara k'a la. Ne tɔgɔ Mambe Koulibaly, PDG du groupe GJBA, groupe des jeunes bâtisseurs d'Afrique. Ne suis entrepreneur en bâtiment. Ne suis chargé pour la rénovation et la construction de mairie de Dabia. Bon, rénovation plan la bâtiment Korom Mekofé, c'était d'abord Tol Lekuno. On a décidé d'effectuer une modification là-dessus. Aux modifications Mouna, c'était composé bureau Saba, bon, ani secrétariat. Bon, maintenant, on a décidé que le bureau nani, que salle de conférence bureau le bas kelen sera là. Bon, on a cage d'escalier fana sera là, qu'il y a les 100 fait.
Qu'on a bili ka kɛ béton ye an bɛ fɛ ka sanfɛla jɔ k'o kɛ bureau principal avec un salon avec le bureau encore du secrétaire du maire principal ani archives bureau des archives. Ne tɔgɔ ye Madi Keta ye le président communal de la jeunesse de Dabia. Donc a sera ka na ni hakilina min ka mairie ci k'a fɛ k'a jɔ de. Donc wa an bɛɛ ka kɛnɛ de o t'ale kelen ka kɛnɛ ye. Jeune fɛn fɛn ye commune kɔnɔ an b'a bɛɛ wele u ka na an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn sin bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. Donc mairie Fasamu fana ale jeune de don. Donc a b'a ka baara min kɛ a b'a ka kɛ an bɛɛ de an bɛɛ nisɔndiyalen don an b'a ɲini Ala fɛ baara in daminɛ hɛrɛ la Ala ka kun ci hɛrɛ la. I n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya tun bɛ Keɲeba préfet par intérim bolo Asaliya Agirisa jamana tɔgɔyala a y'a ka nisɔndiya ni ka folikan ta k'a ɲɛsin Dabiya mairie chargé de civisme ma a ka nin hakilinata in na ni ka folikan kɛrɛnkɛrɛn ta k'a ɲɛsin mara exploration mining ma u ka dɛmɛ la ka ɲɛsin Dabiya commune mairie ma. An nana Dabiya yan maire ka initiative la a y'a laɲini a ka partenaire dɔ fɛ n'o ye société Mala exploration mining ye walasa u ka se ka mairie réhabiliter ka mairie réhabiliter k'a kɛ R+ ye donc o ye ko ɲumanba de. Donc an bɛ Mala exploration mining fo kosɛbɛ parce que olu de ye ko in bɛ financer $41,000 ani $160,000 la donc olu folen don kosɛbɛ ni ye ko ɲumanba de. Invité d'honneur minnu nana n'o ye Faleya chargé ye ani Sitakili chargé ye an b'olu fana fo u ka soutien na ka ɲɛsin Dabiya commune ma. An bɛ se ka min fɔ sisan an ka chargé tɔ ye ani an ka mairie tɔ ye u ni hakilina ye u ka essayer u ka nin hakilina ye ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ pour que walasa an ka cercle in bɛ se ka développer cogoya min na. Donc ni partenaire tɔ minnu bɛ cercle kɔnɔ olu fana k'a lajɛ Mala exploration mining ye min kɛ u ka se k'o ɲɔgɔnna kɛ c'est toujours dans l'intérêt du cercle de Keɲeba. Keba an bɛ Fasambo Keyita fo ni ale chargé d'expédier les affaires courantiers parce que k'a bɛ a ye baara ta a ko ni Dabiyakaw ko min o de bɛ kɛ ni Dabiya ye min fɔ o de bɛ kɛ ale ye ciden de ye jamana de ye danaya da ale kan k'a bila baara in na ale tɛna se ka fosi sigi sen kan ni Dabiyakaw ma jɛ ni min ye o miirina in an b'a fɔ o la wa a bɛ ka baara minnu fana kɛ sisan ni nin banna pewu a bɛna na i ɲɛsin dugu yɛrɛ ka jiko dugu ka kalanko dugu ka kɛnɛyako a si tɛ kɛ dugudenw yɛrɛ kɔ u yɛrɛ da bɛ don a ko bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka kɛ Mala exploration mining maaw k'u fana fo sabula maa min bɛ $41,000 Keba ani $160,000 ta ka d'i ma o ye danayaba ye n'o kɛra ka ɲɛ a b'a to a tigi fana bɛ se ka dɛmɛ wɛrɛw kɛ kuma tɛ Dabiya yɛrɛ Keba ni Dabiya tɔgɔ fɔra tɔgɔba don dɛ a tɛ hakili jigin foyi la Futange wa Futange den bilama Keba a fana ye bana yɛrɛ a bolo b'a kɔ sɔrɔ dɛ babani denkɛ dɔ bɛ yen a kɔni dogolen don a tɛ ye nka a fana bɛ baara la dɛ donc min ye Dabiyakaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo ko cɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin waati in na baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na Fasambu a n'a ka cɛdenw bolo ani Dabiyaka bɛɛ lajɛlen bolo n'an bɔra an bɛna Bamako waati gɛlɛnmanw ka se ka olu kunbɛn Bamako mairilakaw ani délégation spéciale maaw k'olu fara ɲɔgɔn kan u ka se ka kɛ jɛkulu ye ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Keba o ye tile fila baara ye baara min ni o daminɛna Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan waliya in sa kɛ kun ye fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ sigi sen kan waati gɛlɛma ani waati gɛlɛya ko ninnu na u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ ye o ko kɔnɔna na cogo min na minisiri so min bɛ an ka jamana kɔnɔna lakana kunna ale ka secrétaire général n'o ye Umaru Sogoba ye ale kɔni ye ko kurumokarili kɛ a y'a ɲini sa an ka dugutigiw n'an ka kabilatigiw fɛ u k'u jija o jɔyɔrɔ ka bonya ni waliya in na kosɛbɛ yaasa dugudenw bɛ se ka kisi cogo min na waati gɛlɛmaw olu kow ma ka saharaw u bɛ se ka kisi olu kɔlɔlɔw ma cogo min na a y'a yira sa k'a fɔ ko nin tile fila in a kan k'a to maa minnu nana u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan u ka kuntilennaw ka kɛ kelen ye marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u ka fɛɛrɛw fana sigi sen kan dugudenw bɛ se ka lakodɔn cogo min gɛlɛya minnu bɛ yen n'o o bɛ sanji ale kɔlɔlɔw la ka taa se fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ma minnu bɛ se ka bɛn u ka sigidaw la u yɛrɛ bɛ jɛ ka minnu kɛ Bamako mairie bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Sogoba ye a y'a ɲini fana maaw fɛ maa minnu nana nin kɛnɛ kan u k'u jija cololi kana y'a la u k'u sigi baara ka kɛ u ɲɛna ka ɲɛ yaasa jaabi bɛ se ka sɔrɔ ECAP Sahel ni ale dɛmɛjɛkulu ye ale ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan sa o ye Peter Garabuwa ye
holding ale y'a yira sa ka fɔ ko nin fɛɛrɛ mun sigilen filɛ sen kan n'o ye tile fila baara in ye ECAP Sahel ale sen bɛ a la sabula ale fana jɔyɔrɔ ka bon kuma tɛ mairie olu ka yiriwali n'u ka baaraw taabolo ɲuman na mara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ani nin ko gɛlɛnman minnu filɛ nin kasaraw olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na a y'a yira sa ka fɔ ko nin sen ta in ni kɔni ye maires ni délégation spéciale ye ni ala sɔnna a ma ni olu ta banna pewu dugutigiw kabilatigiw ale ni kafotigiw olu bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan fana ka nin kalansen ɲɔgɔnna kɛ olu fana kunna yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ jɛkuluba kelen u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw sigi sen kan min ye kasaraw ni waati gɛlɛnmanw ni ji walankataliw ye k'olu bɛɛ lajɛlen sigidaw bɛ se ka saniya cogo min na baaraw kɛcogo ɲuman o kɔnɔna na maɲinakaw fɛ yen keba maɲina tigɛlen don ka bɔ Bamako la han sira tɛ yen bi ka bɔ maɲina ka na Bamako min ye u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na sa mobili kelen minnu bɛ yen n'o bɛ maaw ta ka na n'o ye ka bɔ maɲina ka na Bamako ale jɔra nin y'a dɔgɔkun kelen ni kɔ ye duguden minnu kɔni bɛ Bafulabe mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya maɲinakaw fɛ yen olu bɛ degun kɔnɔna na bi sabula sira tɛ yen ka bɔ jagalakaw fɛ yen ka na Kobiri nin bɛɛ lajɛlen sira kɔni o tɛ sɔn fiyewu wa kɔlɔlɔ nana kɛ mun ye keba sɔngɔw n'o ye da dumunifɛnw ye olu sɔngɔw yɛlɛla kosɛbɛ jaba ale kɔni taara yɛrɛ sɔrɔ sa 2,200 la bi 2,200 yɛrɛ min ye 2,500 yɔrɔ dɔw la o ye a saki a bɔrɔ sɔngɔ ye minɛn minnu fana bɛ sa i n'a fɔ pomme de terre ni namasaw ale ni yiridenw minnu bɛ bɔ Bamako olu kɔni tɛ ye ɲɛ yɛrɛ la tuguni maɲina kɔnɔna na sabula sira tɛ yen maaw tɛ se ka bɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Banambakaw fɛ yen Banama min n'o dugutigi ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye Belenge Sɛnpara k'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo yan Jani kɔnɔna na keba ko Banaba min ye mobili min bɔ Banama ka na Bamako ko sɔngɔ k'a jiginna koyi sɔngɔ jigin in sa a kɔni bɔra min ye 400 a bɔra 500 a kɛra 500 de sisan a bɔra 600 la ka kɛ 500 ye kabini utukalo tile 18 min ye transporteur ka ɲɛmaa bɛ Banama kɔnɔna na ale kɔni y'o fɔ sa 100 kɔni o de bɔra la keba ni maa min tun bɛ taa Banama ni bɛ 600 sara sisan a kɛra 500 ye waleya in sɔrɔla mun fɛ sa min ye kumakan dugutigi n'o ye Belenge Sɛnpara ye ale de kɔni ye wuli ka jɔ kɛ sa dugudenw kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ kɛmɛ man dɔgɔ dɛ keba aha wa o kelen hukumu de kɔnɔna na keba anw ka belebele sira dan kelen min ye Somatara ye san 60 ko kelen u b'a la hali bi ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na Bamako ka taa Moti keba 1,800 Somatara bɛ bɔ Bamako ya don o don a bɛ bɔ Moti fana don o don ka na Bamako wa min y'a kariw ye lafiyaden da do keba ni donna a kɔnɔ i ka telefɔni tɛ décharger i yɛrɛ tɛ décharger wa i tɛ bɔ connexion kan koyi sabula sira ka damu da do climatiseur bɛ yen vidéo b'a kɔnɔna na Somatara su ani tile ka se ka fɛnw sigi sen kan sa yaasa min ye dugudenw bɛ lafiya cogo min na taamasiraw bɛɛ lajɛlen kan Somatara Segu Bamako tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔw bɛ sen la kari kura minnu n'olu dɔw nalen don nin waati in na ka se k'a bila siraw kan sa sira min b'a to maaw bɛ se ka taa ni ka segin baaraw kɛ a hukumu kɔnɔna na cogo min na keba yorosokaw fɛ yen boloci min tun bɛ sen na yaasa ka se ka pali nin waati pali kunbɛn sa n'a bɛ fɔ ma ko CPS nanzarakan na denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ kalo 3 la ka taa se kalo 59 ma o baaraw kun cɛra yorosokaw fɛ yen denmisɛnnin 68 olu kɔni sera ka baara in sɔrɔ olu bolo sera ka ci san 5 olu bɛ a la furakisɛw fana dir'u ma sa min b'u kisi pali yɛrɛ ma ale ni bana wɛrɛw ma min ye nin waleya in ye sa a kɛra tile 5 kɔnɔna na Yoroso ale yɛrɛ de ye nin waleya in sigi sen kan n'o ye Yoroso dɔgɔtɔrɔso ye ka taa se catholique relief ma olu ka dɛmɛ ma keba kunungo o tun ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma o tɔgɔla don ye diɲɛ seleke 4 fantan 4 miliyari 433 e ko o de man ka ɲini wa Mali jamana kɔnɔna na yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin malidenw ma keba e bɛ tumutukaw ka jabila ya mun na i tɛ sabali i kun bɛ ka banamabila anw ka Somatara kɔnɔ kɔrɔ ayiwa ne ko min bɔra la ne tɛ dɛ procureur Adama i yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la dɛ ne tɛ keba de bɛ technique la yan bi fala tɛ dɛ keba de bi yan ɲɔgɔn dɛmɛ yaasa ka se ka sigi sen kan Mali jamana ko a mago bɛ musaka min na sa o ye miliyari 433 ye min ye miliyari 433 in kɔnɔna na sa miliyari 50 kɔni k'o sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni juillet kalo tile 31 ye Mali ale bɛ wuli ka jɔ la yaasa nin wari in bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kunungo n'o kun ye maaw dɛmɛni tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen sen kan diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na don in a yɛlɛmana Bamako kɔnɔna na koyi ɲɛmaaw tun bɛ yen
banmanga to munu manga jamana ko na ni jensere na ni ko na rubela jelen tumei nyinanta sa ko akakunye ka dementa ka nyesi mauma mamunu be bi ni ulu ko ni bolo no ko sigoro bla mami be no jensere na ni mauga mama fale na le ban an fe ansa no ne retoma gasimun jaye ayi nyefoli ke koy ku jumena uye dementa ka nyesi li ke mauma ko lu sugandi ni kere ne ala ni wati na ko jibi kono jiyo kono na bi de gun chama be mi majo chama olu fana be ka yesa ka foko musaka ko koni ore kanu ka ke gele abaya kola uluna wuli ka joge sa ya sa mabe sugu buluma faranyo nga tuko mina deme ko ta ga nyeshi mama mamunu me de gun kono na gasim njay ko fana aka kuma kono na sa ko mi nye dugude unye nulu be kolobe ni nyani sugu bela bi ka sobia ke walia munu be bi no e basigi balia e sharia soso munu be ani jo sharia soso munu be ko lu fero bela jilenga nga sega laje sa fere be soro ulula tuko mina asa bajalo no e mercen colonel mali ministre me kena ko kuna akoko deme me ka ke koyi mi ye nyu andeme ko mu kono na mali re ko ni chelsea ko sebe nyema o be alanga sanji ko woshi de don nyinansa mali ko mina na do faraka de gumba munu be ka sega ulu wili ola sa sayeli jamana o asa bajalo ga kumana ulu ye nyanye unu krefe jamana o se tukumna ku bolo du nyama ka dementa ka nyesi mauma akabo zanin kelengele na akwa bo de fana nyini banmanga tonfe ukado nga boko mali jamana ale koleno ki chelsea kosbe ni wati na minyi ko no be sigi senga akasika ke na faye na fami na be se mauma mamu no me degun konana agosago 31 juillet kalot le bisaban kelen hugumu konana mamu no be nulu be nyane me baraw ko ni gasa ko ulu ya yira saka foko minyi bingali ngoni gara ba se binani manga jamana kono minyi mafla otora ko senfe mamu yere wo barake ulu do fana taleno bi otajila yasa fere be saka soro to ulu be saka blatu ko mina anga jamana ale ka saka lafiya soro ako hugumu konana na mbora ikeba kena inyamina ha hai yanva bide na mbora ameta APDP konana APDP dokotoro lakaw uluka inter ordre mumei ale tarabo APDP ye inter ordre mau ulu konana sa umaduru nyana kana bo minye APDP mau ye u bismillah mamin vesa oye APDP ale nyama bay no ye Mamudu Samaseku ye la yini tu minye sa oye ka nyefoli ka sa fere ni dabalu nu sigilo no APDP ro kana be baraga ni sara aksemu ye krengere na no yu ka dekre ni sigilo no senga fu no bebe kema sama mekalo tleta aninani samba flan mugan nani ka onyefo APDP nyama ba no professeur Mamudu Samaseku ye aye nunu bismillah ka nye uka kuma ye talika minga sa oye sharia ko munu mesena fere munu mesega sigi senga baraka chuko nyuma na ni kibaro munu be no lu mauto la kibaro lu mesega sega chuko mina nga jamana kono kenya ko tasra fesa ni kenya babu kono na ma munu be bi no be baraka ko kono ka sega nyefoli ke uye sabula mi APDP yi ale do roka cha wa mi aka baraka chuko ka cha la jekulu flysa ukoni benaka sa uka sega fence gi senga mi no besega nyan la soro kuma ni kuma ka nyefoli ke nyanye ubisega nyan soro jekulu krengere ne mu kono na o commission ko ga o sigi senga krengere ne ala sa mi ye dogotoro so ye ani mamu me dogotoro bara oke ulu besega deme tugo mina mi APDP yi ale mogo be femunu na sa no ko lu nyefo ayena ka sega lu ke APDP re besega family keba yeba la APDP ka ko ala yere bala ko ko de ko fo bela jilenga ti ko fo ufe sebe fefe bi bule kata bela jilen fo wa mi ye kuna fondilaw ye no ye journalist ye gabo sebe ntuma ko kalo kele ma amolo an bela jilenga ta dantige ufe yasa angan tanam blado anu bisaka baraka tugumina maw togala sebe munu ma amolo ulu bisaka la kolosi tugumina bela jilenga saka odo na mborai amta ministry Daudu alega baraka so konna na kunungo mali mami sugandira sa katake mali la sigidenye Egypt ka ofe no ye verificateur koroi sama alhamdu babi ale bismillah Daudu fe miye ministry Daudu yesa akone mama falen bismillah miye Daudu yesa anana kana ale dasumusumu baro bisaka ka tugumina sa ani arab saka ta abega ta yoro mununa Daudu ya fo ka walanymando jamana nyamaw ye dana mindaka wa abega ta jamana mina fana ko ye anteri jamana ye anu be baraka sira chaman fe walu ko seno ka mama falo mbora anfea wa ya yira fana ka foko minye ni ko nye akoni nga fusa kosebe ministry ay blasral ka on fana di aya yira saka foko minye Mamudu babi abega ta yoro mina bi aka hakilu to ala ka foko minye fere krenga nga sigi senga mali kamina ka yira ma horan wati fo bi
Modibo Keita ale ni Gamel Abdel Nasser ko olu de kɔni nin tu tigɛ ka bila ye ko farafina ka keleya hukumu kɔnɔna na jamana minnu bɛ sa n'olu kɔni kun tɛ sɔn fiyewu a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Babi ye a ka jija kosɛbɛ a ka dɔ fara o balimaya n'o sinjiya sira in kan sira min n'o kan ka sinsin hali bi an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ minisiri ye bilasiralikanw fana caman fɔ a ye yaasa baara a bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na Egypte taga ko Ala k'a k'a ma hɛrɛ ye n'an bɔra yen an bɛ taa Émirats arabukaw fɛ yen Musa Alassane Diallo ni ale ye an ka jago minisiri ye ale ni a jɛɲɔgɔn min bɛ Émirats arabukaw fɛ yen Keba n'o ye Tahi bin Ahmed Al Ezoudi ye olu tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min na to sa jamana fila min na jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ fɔ min ma ko commission mixte n'o ye Émirats Arabes Unis ye a baara kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra Dubaïkaw olu Abu Dhabikaw fɛ yen utukalo tile 18 o waleya in fana kɛrɛfɛ sa a yira k'a fɔ ko min y'an ka minisiri min bɛ jamana ale kuran ni jiko kunna n'o ye Boubacar Diané n'an b'a wele ko Mao ale fana tun bɛ kɛnɛ ka ye yaasa ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don Mali ale tɔgɔ la chambre de commerce ɲɛma n'o ye Maju Sɛnpara ye ale fana ni u ka chambre de commerce ma y'u bolo don sɛbɛn na sɛbɛn min na to sa u bɛna jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye jagoko ta nasira fɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛli la sa a yira k'a fɔ sa ko min ye jɛkulu fila kɔni ye tɛgɛ na sɛbɛnw caman na sɛbɛn minnu bɛna n'a to u bɛ se ka sigi sen kan jɛrɛw yɛrɛ kɛra sa kumakan minnu fɔra o kɔnɔna na minisiri filaw jɛra k'o tɛgɛnɔ bila yaasa baara ka se ka kɛ sira minnu fɛ sa o ye politikiko ta nasira ye sirabaw dilanni ani yɔrɔbaw min ye bolimafɛnko ta nasira ye yiriwali ka se ka musaka don o la bibi na min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye ka se ka ko don o la maa minnu bɛ sa n'u fana bɛ baara fitininw kɛ bolola baara minisɛnninw kɛ olu fana ka ko bɛ a la lakanako ale ni basigiko o bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn in kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in kɔni ye sa n'o kɛra Émirats arabukaw fɛ yen Abu Dhabi nin kalo in tile 18 min ye chambre de commerce filaw fana ye olu fana ka baara b'a la kɔnɔna na tɛgɛnɔ bilara o sɛbɛn ale fana na kiba an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Biennale min kan ka kɛ tumutukaw fɛ yen yanni tumutu ta cɛ sa ɲɛbila baaraw olu tun bɛ senna kununko Bamako CICB kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ yen n'a fɔ ma ko salle de banque lɛrɛ belebeleba kɛra ye kunu ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o y'an ka jamana kɔnɔ minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna tumutu ale fana gouverneur n'o ye Bakun Kante tun bɛ yen min ye président de délégation conseil régional ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Zim ye ka taa fara tumutu ma mafalenw bɛɛ lajɛlen kan Mali gouverneur bɛɛ lajɛlen fana tun nana a ko kɛnɛ kan ka taa fara seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen kan baara in sa a bɛna sigi bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na o la min ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale tun bɛ yen minisiri min bɛ sigira ko kunna ale saniya ni yiriwali o fana tun bɛ yen ka taa fara minisiri min bɛ kunnafoni ko kunna n'o ye anw yɛrɛ ka minisiri ye Alhamdu Agi Iliyɛn gouverneur bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ yen Bakun Kante ni ale ye tumutu gouverneur ye a ko ko tumutu ko baara b'u bolo sabula tumutu kan k'i labɛn min ye maaw siyɔrɔko ye tumutu kan k'i labɛn min ye ɲɛnajɛw kɛyɔrɔ ye tumutu kan k'i labɛn min ye maanifinw ka siyɔrɔko ye wa tumutu kan k'i labɛn lakanako la a ye foli ni tanuni kɛ jamana ɲɛmaaw ye baara min bɛ yen bi n'o bɛ ka sigi sen kan yaasa min ye tumutu ye a ka se ka taa ɲɛ tumutu marabolo kɔnɔna na cercle 13 min bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen fana maaw fana olu fana fɔra k'u tanu min ye tumutuka minnu bɛ Bamako yan olu minnu bɛ wulikajɔ la bi Arsike n'a ka maaw olu fana fɔra kosɛbɛ biennale ale ye fɛɛrɛ kɛnɛ ye fɛɛrɛ kɔnɔ min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ kosɛbɛ minisiri Mamu Dafe ale y'o fɔ ko wa ko min ye tumutu ye dugu min don bila dugu tɛ tumutu tɛ kofɔ maa ye tuguni diɲɛ seleke naani yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko Mali denmisɛnninw bɛɛ bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'a daminɛ décembre kalo tile 18 ka taa se tile 28 ma ko jɛrɛ tɛ se ka kɛ jɛrɛ denni ye maliyɛn minnu bɛ fa o fa a ɲininen don bɛɛ fɛ sa biennale bɛ se ka dɛmɛ cogo min na tumutuka fana bɛ fa o fa u ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ biennale yɛrɛ ko min ye a ko bɛɛ lajɛlen ye a denfaya n'a denbaya bɛɛ lajɛlen talen don ka di général d'armée Asimi ma ale min ye ɲinan san kɛ seko ni dɔnko san ye
o la sa min ye tumutukaw ka jɛkulu bɛ an fɛ yan ni o ye u ka coordination min sigilen don tumutuka min bɛ Bamakɔ yan Isa Arsine Sise ale fana y'a yira sa ko waleya in kɔni a cɛ ka ɲi min y'u ka sɔrɔkɛlaw ye maa minnu bɛ yen n'olu b'u ka jamana kɔnɔ n'olu bɛ tumutu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma jɛkulu min kɔnɔna na ale y'u ka kuma lasela ye a ko bolo di ɲɔgɔnmaba ye nin ye bɛn ni kelenya sinsinba ye nin ye tumutu na labɛn bi tumutu na labɛn sini tumutu ka biennale k'a na da tariku la keba gouverneur ye n'o ye Bakun Kante a ye bɛɛ lajɛlen wele wulikajɔ ni cɛsiri la k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa tumutu biennale a ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ ko biennale k'a kɛra tumutu k'a ka kɛ tare tare ale biennale ye keba biennale ko hukumu kɔnɔna na labɛnbaw bɛ senna tumutukaw fɛ hali bi min ye ressortissants ye u bɛ wuli ka jɔ la yaasa fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka sigi sen kan biennale ko hukumu kɔnɔna na a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka ɲɛ sɔgɔmada in na nin bɛ dan siri an ka kibaruya la kibaruya minnu dira ma Keba Jalo fɛ ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do